النمل آية بكم تنكلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shaharul muharram yenye hijra sankalo folo bisuye wa shadinai miladi nasara ka jate ba fulani mugani nani sankalo wolon fulanna bisuye watani nani nai ambe Dauda bugu masjid rajahu ambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين إلى آخر الآيات. يقول تعالى مقبرا رسوله وآمرا له أن يقول ألا بافم مسمين كروتا لندو نابا كتشيدي كباريا كانيا مريا كو أكافو أكاموفو إنما أمرتو على ينيا مريا أن أعبد رب هذه البلدة nkannin dugun tigi ko bato alladhi haramaha dugu min ni ala ya horoma kaka walahu kullu shay nin dugu nye ala taye fembe nin dugu nye ala taye fembe ala taye fana ni ye dugu jumaye makka dedo bunkasir kone aya be komi kama qala taala qul ya ayyuha an-nas in kuntum fi shakkin min dini abe komi ni ala ko aya wurela ala ko cide mafuye hada madew ninne be dina min kanu shikka de be awla fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi aw bake kamunum bato ni alate aw baki ka munum bato ka faralaka ne tawlu bato de walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum min nibe masade bato masammin be aw fula fatu masammin baw fara ni bode bato wa idafatu urbubiyyati ila balidati ala sabili at-tasrifi laha wa li'tina'i biha ni ala ye ewa sointigiya na sagira kata alama asagira kata alama munna korota soinye ni ani alama ko be soina wodi ato alai soindambi kata ayerema kafo
rabba hadihi albaldati ni nye korta de ka so indambi kata tigiya dambi kata alama ni nye korta alikaba de ani kairan alam makobe alikaba la nimbe ko nana aya wore kono falyabudu rabba hajal bait alladhi atamahum min ju'i wa amanahum min khawf aya wore kono ala ko ukan nin so tigi ala uko de bato masammu nyu la dumuni kabo kungola ani masammu nyu hakili sigi kabo siranyama donc ko alikaba dambi kata alama bonya de alikaba abe ko minne ala ko naqatallah fasuqiyaha naqatallah dambira kata alama munna bonya ni korta sino ate ko me alikaba ya ala doye ube salih kanye me ate ko me ko ala dode me udambira kata alama munna bonya ni korta uba foninde ma tawhid la aqida la ko idafatu tasrifi kadambi kata alama korta sababula donc alikaba dambira kata alama ni oda korta sababula ni kaira alama ko bala donc Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab tawhidi sabatilen de fulen niñe ka ala kelempe bato alikaba tigi ala alikaba te bato de alikaba ye damfende ate bato wodi yato mogo munum be alikaba ka fini tige kulu be barika nyini nayi ube alikaba fambe kire josala ko ibe barika nyini nayi haramu do bidiado de la sabatira kuika abarika nyini ni minye ibode ke misali la hajar la aswad ibo ambarase ibo bi tege daka ka ambarase tumamu umar ibn khattab nyonyo gonake ako hajar la aswad ma ko ne bado eye kulude eye farade itese ka mo nafa itese ka tora nyoni ka bo mo ka ninne tuma ala ka chide nyenna bi ambarase neti ambarase donc alikaba la hajar al-aswad be yoromi ani urukul yemani magabe ke odoronde la hajar al-aswad be se ko embrasser ibese ki bolo kala ki bolo embrasser urukul yemani ibese ki bolo magala me ti bolo embrasser tumami mawiya ani ibn abbas ye nyogon soro hiju la sando la ya soro mawiya masake na alik mawiya temina alikaba yoraba bolo magala ibn abbas ko mawiya ma ko munna eben ninkali kaba fambe be magala ako laysa fil bayti hajaru ako balilite alikaba yoroshi balilite mo ka koy kana magala ibn abbas ko yetiye me ala ko qur'ana kono laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana ala ko ciden kera awmal la degali ko nyumaye ciden mamma alikaba yoroshila ni hajar al-aswad yoroni urukun ye manite mawiya ko yeciya fo alikaba tigi ala fengo fembeke alikaba koroye bato ni fengu hari silama sariya jenani maganu minun ka kala ubeka la bato de kamade uteke alikaba kama alikaba ye damfende abebeke alikaba tigi ala de kama falyabudu rabba hajal bait abenni so tigi inde bato so inde de Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab adalla katam makka hijula aye sheikhu do sorali kaba quraba ke kadresuti sheikhu ye doni ke bagabade Muhammad ibn Wahhab sigira kadresula ka kadresula me karmo bado da kadresu diara Sheikh Muhammad ibn Wahhab metumami salli korotara ubafe ka wuli kata salli ma sheikhu nye derisu jo a wuli to aka sheju kuna ko ya kabatallah ayali kaba wole Sheikh Muhammad ibn Wahhab kono na fililen tora to salli ma korota folo salli de wolela derisu jora abe wuli ka bo derisu la ka sigi pour ka salli korta ma kono dro a wuli tora ko ya kabatallah
Sheikh Muhammad Ruhabu kono na filila parce que ale ka weleli ale tafi kataw ka ke ale nyana kataw in kata ami bo katawula aya toke ulute soma men nu lube mogo bo katawula fana uba ke ni hikima de ani kodo mogo te to katawula de men mogo bo chogo kataw fana lo boye koy iba ke ni hikima ni kodo ni ani noya akorone fililen tora nin fule ka kataw belebele badeke karamogo bado fana abe kalande unchela mi afule ka kataw belebele badeke kataw min bedo mushrikiya bondala ne be nin kataw bonin karamogo yum bolo chogodi ne demiseni atoro ka mirin ninna sani salle ka korta agerela karamogo na sheikhu ma ako sheikhu ako ne kalandende ne nana ni ka derisu lamme bi derisu nyuma jazakallahu khaira derisu nyana kosobe men ne kalandende qur'ana duguma soraw mbake kulu de durusi mbake ko kalaye na ya soro qataw bi mbolo yoromi ikim bila sira shegun ko akacha sani salli ka korta ibe seki ka kalanke ako amanchaw duguma sora nunu ndiro salli ka korta beba ako fadal bismillah Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yata wanna sila kayele kana suratu quraish ma lila fi quraish ay sura in kala ako li ila fi quraish ila fihim rilata sitai wa sayf falyabudu hajal bayt Sheikh Muhammad ibn Wahhab ya yiretteme rabba hajal bayti aya yiretteme rabba ako falyabudu hajal bayt Sheikh ko sagaka ako falyabudu hajal bayt ko haja qatam sagaka ako falyabudu hajal haja qatam ako abe fo chogodi ako iba fo de falyabudu rabba hajal bayt mo ako sheikh yala ala ko qur'ana kono mugo kana fen wele kafara alaka wala tadu ma la ilaha akhara ako ko chama be qur'ana kono fen kana kafara alaka de ko be do mushrika bondale la bo ako ya sheikh jazakallahu khaira bo e wuli to sheji kono sisa e ma fo ya ka batalla ako jazakallahu khaira ya bunayya أفتح الله عليك أكون دي أكو على كي سرهير الله على كهير وداي ليه أفلك بوكا توينا أما تشركون كردو كرا كبورا كتوينا بلي حكمة ولين وموجة لحسنة ولا أنكو فامو شيخ محمد بن وهاب جلانين دلك تمي أبولو وقوله تعالى الذي حرمها نألقو علي مكة من حرمة أي الذي إنما شارت حراما شرعا وقدر بالتحريم لها الكعبة كرا حرمة ni sariyaye ani alaka latige ni alaya ke horma yoroy kama sabata fi sahihayn anni ibn abbas kumi na sabati bukhari muslim kono kaboy ibn abbas bolo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma fatih makkah ciden ko makka dayele do inna hajal baladan haramahu allah yawma khalaqa as-samawati wal ard aw akunni ndugum min fulani nye ala ya allah horma depuis ala sanka ba wolon fulani duguma ko ron fulada dommi fa huwa haramu bi hurmati la ila yawmil qiyamah awa horoma lello ni ala ka horoma le fukata qiyamah la yudadu sawquhu makka haramu kono na kan woni mo tatige maka nu ko yoro be haramu kono na dela ita an woni tige wala yunaffaru shayduhu ite akakungo kono fenge ka bo anola akakungo kono sogo ita ge ka bo anola
wala yaltaqitu luqtatahu haramu in kono na tomo fe ate tomo de ni nana fengo fen burule na haramu de la na buruna mogo de ko inya ba tigila ibese ka fo karasa ni buruna inofe ube iba takadama a ube iba takata di haramu kam minan tomo ne minna surula haramu la umara yoro be betanaye mi haramu kono ina na konna na nimburu na ibata ka do ika jifa kono katana ko nya tomo ay ote atomo fente tomo ni ba tigi do nya ba tigi la kata atai kata adi atigima ube niya ta di haramu tomo fembe mara yor me tadi uluma me ta tomo katana ide wodi atako wala yaltaqitu luqtatahu akatomo fente tomo illa man arafaha foni mogo min niya atigido ibo takadi atigima wala yuqtala qalaha minni akabium fana tettige bi atettige haramu bin tettige o bena hadisa dola ciden della kanni hadisa fo ibn abbas ko illa izqir ube abbasu illa li izqir oye bin faso dode ale be wuli abe janya folo la makka nu be bogoso nu ba bili nu ye ewa iriu da uba ale de da iriu ka bogo daka buna basa ko fo o ube abasa ko fo o ambo ijqirin tige parce que ambanka so bilini oye ciden ko illa li ijqir ni ote abinte tige ni nye makka haramu koye wa qawlu ta'ala ni ala ko aya kono wala hu kullu shay fembe ala tay min babi atifil ammi ala liqas ni nyede ko ka gorobalita kabila fenkere kerelenka wala nyine mun ay huwa rabbu hadhihi albaldat wa rabbu kulli shay wa malikuhu la nyine munye nin tigi nin so tigi ala de ewa fengo fembe abetigi ala da be marabaga ala de ni so tigi ala de ani fengo fembe abetigi ala da be marabaga ala de wa umirtu an akuna min almuslimina ala yenya mariya konka ke tawhid mo kinyere kolo ala ay almuwahhidina almuqlishina almunqadina li amrihi almutiina lahu bun kasire ko أن أكون من المسلمين لأنني مني أي الموحدين علي نيا مريان كاكي توحيد تغولا المقلشين كاكي دوسكم قلاشي بغولا المنقدين لأمره كاكي مغوية مغمونبو ويرقلو على كنيا مركني الموتئين الله منهم بألا بدو علي نيا مريان كاكي أودي وأتلو القرآن ايوا علي نيامريا فنانكا قرانا كلا اي على الناس ابلغهم اياه علي نيامريا نكا قرانا كلا مغوكا پورونكا قرانا لاسه مغوما اي نيامريا نكا قرانا كلا مغوكا كا قرانا لاسوما نيمبكم ني على كو يوريلا ذلك نتلوه عليك من الايات نيندي ايوا فني نيمبا كلايكا على كا ايولا وذكر الحكيم ani kosuma milla benendo wa ka qawli ta'ala ani abe kum alaka ayawre netlu alayka min nabai Musa wa fir'auna bil haqqi ala ko cidema nebe Musa ani fir'auna ka kibariya mba kalika ni cinyai faman ihtada fa inma yahtadi li nafsihi Musa ani fir'auna ka kibariya be kalika ni cinyai nimmin kandara akandara ayereye ومن دل وغابني آية يريد كنو فمن اهتدى على كل مؤمن كندرا فإنما يهتدي لنفسه يكندرا يريد يككندا النفبي يريد أسربتي إدما ومن دل نم مؤمن في الله فنا فقول إنما أنا من المنذرين أفوت تيجي كوني بغبغالك لا دي دروفين ورتني بولود ني بغبغالك لا دي ني بغبغا ni kandara I kandara yere ni ma kanda fana abika ne bagbali kira dronde ay liw uswatu bi rusul alladhina anzaru qawmahum ne ye ewa
cide munun temena nenye nu yu kamugo baga baga neye ulu nona bila bagawde nomina bagawde neye ulu ladege bagawde koy nebe bagabali kelaw to ya ke chogo min neye ode cide munun temena yu kamugo baga baga chogo min wa qamu bima alayhim min adai risalati ilayhim cide munun temena nenye ala ye cide nyamin biluka katu kamugoma ujorani oye wa qalasu min uhudatihim uluk kisra ala ye laidu min bila uluka ku kamil lashe ulu ya lashe uluk kisra kaboma ala bulug nyinin kamin uluk kisra kaboma uyo lashe wa hisabu umamihum ala Allah ta'ala me ukam mantu nuka jama kurusili abi ala deka ne fana tayi ode ni alai ne nya mariya kon kan mil lashe auma ne ya lashe kaba odoni bora neka onyini kali bora neka donc au ka kurusili abi ala deka tenne bolo ala ko ayawre kono fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisab ala ko cide ma ayawre kono akul laseli debe eka me kurusili obenne ala deka korosili de bene alaka la selibe eka cide untaye la selibe me korosili obe ala de ka ute cide mbolo ala ko innama anta naziru ayawre kuna ko cide ma ko e bagabagali kala de wallahu ala kulli shay wakilu me fembe tanga bagay ala de donc dawa kala no wolele kala nyamar kala ni balele kala uluta yede ka ala taala shay ala ye min fo cogo mi kala so cogo la cide ye min fo cogo mi kala fu so cogo la doni ke baga nyimo salafu salu ye min fo cogo mi kala so cogo la ka fo cogo la uluta ye ode mi aminalina mina balili ani akrusilina jangilina minali ki minanai obe ala de bolo minilla selikelaw nu ulu ya lashe kala tan lashe ni dusukun kala she ulu ka dono jigira de afora eminyesa eminyame sa barabe ede bolo niya mina ye barake na yaki yere nima mina fana eka korosili tale kale yaka wajibi ke eka korosili be ala deka ika sarabe ala deka o ko fi ala ko ayen kuno wa qul alhamdulillah afu ko tanube ala ye sayurikum ayatihi soni ala bakata man sawira awula fatarifunaha abu dofana kafunnu ya lakata man shaude ay lillahi alhamdu alladhi la yu'ajjib ahadan illa ba'da qiyamil hujjati alayhi wa inzari ilayhi la nyine munye tanube alaye masammin natim mushi la jaba fu aka huja de joika ka ujuratige ka boy bolo alate mushi la jaba fo aka soro aye babbe huja de joy ka folo ka ujra bettige ka boy bolo wala ibella jaba tanube alayhi al masammin benninke wala haja qala taala ninde koso ala ko masammin koro talende sayurikum ayatihi ala bakata man sawira wulade fatarifunaha abu dofana kama qala taala sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim ala ko ne ala benin katta man sawira wula sa ewa nya kere felawla jinya kere wala anu yere ninkunna hatta yatabayyana lahum al-haqqu focinya ka banguye ni taman sen yelen ko fe cinya bangira mugo minye ha hema cinya mina iyaki yere la huja jori ka ujurati ke raka boy bolo kumati bolo lagara wa qawlu ta'ala ni ala ko ayayin kono wa ma rabbuka biqafil amma ta'malun mamodu tigi ala nyina lente mogo be minke ube bara mununke ala manyina ko koy ala mamina bara ketaw ko ay bal huwa shahiru ala kulli shay ala shere lembe fembela wa qad jukira an al-imam ahmad rahimahullahu ta'ala ويا فوق ابو امامنا احمد بولو ني ايا فناي لا ني مونيه هذا مدين كلين كلي كادو كولا كوروشلي بيكا ايكا فوتا ايكا كيتا ايكا غنيا تاو ibe min fo mbokene ka ni mbuddu sukun kono ikado ala nyina lenta shiko ibe bahara baraka ala babbe do ababbe kalama anyina lenta shiko ewa yomal kama do ima tuwe ka bola bi sarabela
ودياتو يافو كابو أحمد بن حنبل بولو أنه كان ينشد هذين البيتين إما له وإما لغيره. أحمد بن حنبل أتمبي بيتو كيني نيم بيتو فلا أحمد بن حنبل تنبوفو إما بيتو فلا نيا يريكا بيتو دلالة ونيه ube mowero ka baitu do atumbu fo kachaya ijama khalawta dahara yawman fala taghul qalawtun walakin qul alayya raqibu ni nye baitu fo lay amar ibn hanbal tumbe ni baitu fo kachaya imma ayre ka baitu dilale no ube mowere ka baitu dilale no atumba fo ako ijama khalawta dahara yawma ko jiya kono dondola ni i yere lankolonya jiya kono dondola ni lankolonya na yoro la mogosite fala taqul qalawtu kana fon kelen be ade kana fon kelen pem doronde be walakin qul alayya raqib afode ko kurusil bagabe naya ako jiya kono dongodo ni lankolonya na yoro la ekelen tobe yoro dola kana fon kelen be ade akoy kaado ko korosili kala bila koye jonye ala ni nye baytu fulay ako baytu fulanala wala tahsabanna allaha yaghfulu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaqib awa akoy kana miri fa ko wakati kunkurni kono ko ala be nyinay ko kano fana miri de kano fana miri kana bilin nin kono ka miri ko ala nyinalen bi ko hari wakati kunkurni koro awa kana miri fana ko ibe min dogo alala ko abe yugabu ka bo ala nyakoro ayi tente dogo alala de ika do ko koni ba ke ka fengo fen dogo de komba dogo alala de ayi abe kene de ka alai ate dogo alala tente dogo alala wala hadama deun an kan janto anyerela an ka fota an ka ketaw min be ke keneka min be ke dogola munumba an kono abe ka jeya de abe ka jeya koy na ma jeya masamin beti ibeta jom masamin koro na bi fese fese ki kolosi fente dogalela ibe yoro ala faralembika ibe yoro i dogora chogo mo site se ka dogo alala i dogora chogo mo site ni be dogo alala wala i fota ni ka keta ni kan ngani ataw ni ka konona taw i jantu yerela kana fo nkelembe ube kana fo karasate nka kuma do fo ka daka ama minke ama min fo kano ke koy ikelente koy ala faralembika ni karasate masam min bi sara karasati la jaba karasati mina masam min bi fese ki kolosi ki la jaba ki mina ko bede ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو ما هم أينما كانوا ثم ينبههم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم alakum mugo saba nawu tara gundo nyogonya de ke mugo saba siteta gundo ke fonne ala faralemba ko ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر مغصب سيتتا غندو نيغوناك يرولا فن على ياوناني ناي ناو مغدورو دي تارا غندو نيغوناك يرولا ني على ياكا ورونا دي min ka dogo sabay na tara nyogonye ube min ka cha duruye na tara nyogonye ni ala farlemba kon ni ara faralem baw kaye o ko fe yomal qiyama do aye koko fo aye koko ke mbaw ki barana beye be kun ka qiyama kene kaye ala ye doni masade ala be fembe kalama ala ye doni masade fente do wala ga koy donc iba ke ka fem fo minye iba fe ka fem fo min ko fe iba ke ka jamfa siri min na ko fe ale de te min masam min bi fese ki mina kisra obede foite do alela alaka alanya siranya dama gundo ni bangela suratul qasas bismillahir rahmanir rahim tasim
تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. تفسير سورة القصص وهي مكية. إني سورة القصص كتفسير الدامن علينا قيسا منوبا فو أكونو نموسى كقيسا نفرعون ودعتو فو سورة القصص أني لغمانا نونو أني ميني قارونا نونو كقيسا وباكونو سورة إنجينا كتيدن تو مكة سيدي لاويا سورة ما هجرك نوكو سورة نوكو مكياتو ويمين جينا تيدن كاتو مكة سيدي لا أما هجرك كتا مدينة فلو hari na ya soro sora in jigina ka dugu were de la ube aya in jigina ka dugu were de la me na jigina ka kato makka sigi koni de la uba fo makiyatu anko makka sora u ka caya ulu ka kuma u ka giri parce que ulu be kuma tawhidi de kan makka sora u ka caya ulu nana ka aqida de dila tawhidi u ka kuma u ka giri madina sora chama mbe jihadu kodeka ani fardaw bismillahir rahmanir rahim ambe ni sora in kalai amba damina ni ala to nyumam be ube amba kalanda mina kabarika nyini ni ala ka to nyumam be la lafzu jalala ala kere dani to mununye ni ani damfente fara danfente faraka togo mununa adode ninye Allah nin togo kere ni ala de ani danfen sima jenina ani danfen jetenina ala ka togo do be ala yu sabatun u yereye ku nyogona sabati danfenye togo in kakani ala ka masayaye danfen ta fana kakana na ka danfenya misali la araufur rahim ala ka togo de do ala ye ciden fana sabataye wa kana bil mu'minina raufu rahim ayo nyogona sabati ciden me yala ciden ka raufu rahim ani ala ka raufu rahim ko kele undwa wala wonyo gona ube togo do be mankuto do be ala wonyo gona sabati hada madenye me ala ya nyogona sabati damfe minna o togo ine mankuto akakani eye ni ka danfenya chogoye ala togo infana ana mankutu kakani alaye na ka masaye men nin togo ani ala mafara akala Allah hari firauna akoma alamutu lakum min ilahi ghayra ama fu ana Allah ibulisa ewa tumami aywa firauna kore wa ana rabbukum al'ala ni ama fu ana Allah akwana rabbukum al'ala Abdul Qadir Jilani anko hanafiya de do sunna mugo de do mugo nyuma de do qadiriya munum bake ka bato ka barika wunyine aka kaburu ni fola ulude dante mena ale ka kola mi Abdul Qadir Jilani hanafiya de aka abe majabi Abu Hanifa kama jabi de ka sunna mugo de do mugo nyuma de do Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bana ta kama jumu fatawa kono
dondola Abdul Qadir Jailani ko wale tamato aya kunta sanfɛ a ɲa bɛ seji dɔ la sanfɛ sanni dugu cɛ nɔrɔ dɔ mɔgɔ dɔ sigilen b'a la nɔrɔ dɔ sigilen b'a la nɔrɔ in y'a a kanto sanfɛ ka Abdul Qadir Jailani wele ko ana rabbuka ko ne de y'i tigi Ala ye ewa fɛn o fɛn ye tɛkile funi bato ɲa bɛ bi ka bɔ ka ɲi ka junubu bɛɛ yafa e ye junubu min kɛ i ma kɛ ɲa bɛɛ yafa ɲe bato bi ka bɔ e kan Abdul Qadir Jailani ko qishiya adu wallahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim akola ki dogoya la ka jugu a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko ale ye nin fɔ dɔrɔn ko nɔrɔ in kɛra komi sisi de a carila abrewa shaitan ko Abdul Qadir Jailani la a ko ala y'i kisi ni ka fiqhu ye i ka dina faamu ala y'i kisi ni o sababu ye mais cogo di e y'a dɔn ko ne ye shaitan ye a ko tuma min i ko ana rabbuka i m'a fɔ ana Allah parce que n b'a dɔn ala ka tɔgɔ min ye Allahu foyi tɛ se k'o ta danfɛn si tɛ se k'o san ni ala kelen pewu tɛ mais n'i ko ana rabbuka n y'a dɔn e tɛ ala ye e ye shaitan de a ko ala ye e kisi n'i ka dɔɔni ye ani ka faamu sinon ne ye batokɛla 70 de fili nin cogo la ala batokɛla 70 ne y'u fili nin cogo la donc Allahu min filɛ nin ye ala tɔgɔ min filɛ nin ye ani danfɛn si ta ma jɛ nin na danfɛn si tɛ se ka nin tɔgɔ ta a kɛrɛkɛra ni ala ye tɔgɔ minnu kɛrɛkɛra ni o ye de Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Ar-Rahman o ye nɛɛma de nɛɛma yuruwalen tigi de ala ye nɛɛma yuruwalen tigi de ala ye nɛɛma yuruwalen o tigi de ala ye donc Ar-Rahman ye ala ka mankutu de nɛɛma yuruwalen tigi Ar-Rahman ye ala ka tɔgɔ de fana awa tɔgɔ minnu n'a ni danfɛn ma jɛ u la Ar-Rahman fana y'a dɔ ye danfɛn si ma wele ko Ar-Rahman danfɛn si tɛ se k'o tɔgɔ fana ta ala de kɛrɛkɛra ni o ye Ar-Rahim o fana ye nɛɛma yuruwalen sebaga de ye ala ye a ka jɔn muminunw ma yawmal qiyamah dɔn nɛɛma yuruwalen sebaga de ye ala ye n'a b'a lase a ka jɔn minnu na yawmal qiyamah dɔn yaro nɛɛma yuruwalen Ar-Rahman o ye nɛɛma yuruwalen min ye diɲɛ danfɛn bɛɛ b'o kɔnɔ diɲɛ danfɛn bɛɛ b'o kɔnɔ mais Ar-Rahim nɛɛma yuruwalen cɛlasebaga de ye ala ye n'a b'a lase a ka jɔn minnu na lahara wa kana bil mu'minina rahima ala ye nɛɛmalikɛla de ka taa mu'minunw ma mu'minunw de bɛ kɛrɛkɛrɛ n'o ye qiyama dɔn mais Ar-Rahman nɛɛma yuruwalen bɛɛ jɛn b'o la kafiri b'o la kungo kɔnɔfɛnw b'o la danfɛn tɔw bɛ b'o la donc Ar-Rahman ye ala ka tɔgɔ de ala ka mankutu de don Ar-Rahim fana ye ala ka tɔgɔ de ala ka mankutu de don ta shin mim qad taqaddama al-kalam ala al-huruf al-munqata'at kuma fora ka tɛmɛ harafu tigelenw kan suratu Baqara fɔlɔ la qawluhu tilka n'a ko tilka ay hajihi ayatul kitabil mubin tilka ayatul kitabil mubin ay hajihi ayatul kitabil mubin ni aya munun bena kala ni sura kono ani qur'ana aya to nunun de ye ala ka kitabu bangalen ka aya wuye uko qur'ana ma kitabu munna yani al maktub fen sebele qur'ana sebelen be yoro sabala a sebelen be lahul mahfuzula gafen min be malikaw bolo qur'ana sebelen bala gafen min be hadamadun bolo qur'ana sebelen bala ninde ko sala ko qur'an mal kitab manni al maktub fi sebele asabela ni yoro sabala al mubin qur'ana min bangalendo abe bangeli ke fana ay al wadihu al jaliyu min jelendo abangalendo al kashifu an haqa'iq al umur abe kun fese de ka ko haqiqa de bo ode ko bangeli
a bangalen de don a bɛ bangeli de kɛ fana ka fɛn bɛɛ jɛya ka bɛɛ haqiqa bila kɛnɛ kan wa ilmu ma qad kana wa ma huwa kainu wa ilmu ma qad kana wa ma huwa kainu ani koko kɛra koko bɛna kɛ a bɛ dɔɔni bɛ kuranna kɔnɔ kuranna b'a bɛɛ de bɛɛ ani a b'a bɛɛ de jɛya koko kɛra koko bɛna kɛ dɛ fo ka taa diɲɛ wuli fo ka taa jannadenw sabati janna ka jannabadenw sabati jannaba a bɛɛ kibariya de bɛ kuranna kɔnɔ n'a b'a bange wa qawluhu ni ala ko netlu alayka min nabayi musa wa firawna bil haqqi ala ko ciden ma n bɛna musa ni firawuna ka kibariya kala i ka ni tiɲɛ ye musa tɔgɔ fɔra kuranna kɔnɔ tiɲɛ hakɛ mɛn a ka ca nabi ɲuman bɛɛ ta ye mɔgɔ si tɔgɔ ma fɔ kuranna kɔnɔ komi musa tɔgɔ fɔra kuranna kɔnɔ cogo min tiɲɛ kɛmɛ ni kɔ musa tɔgɔ fɔra kuranna kɔnɔ tiɲɛ kɛmɛ ni kɔ parce que kabako min b'a ka kɔ la k'a yira nin diina mɔgɔ si tɛ se a la tiɲɛtigi fana mɔgɔ si tɛ se a la ni ala ye mɔgɔ min dabɔ min kama ko ale b'o o kɔ fɔ ka lafiya d'a ma dɛ e ye feere ni dabali tigɛ o tigi kama i tɛ se ala y'a tigi kɛ min ye a bɛ kɛ o ye dɛ o de y'a to bunkasiri b'a fɔ tawsiri in kɔnɔ ko la yughni al-hadar min al-qadar musa ni firawuna ka kibaruya ye o de yɛrɛ kɔlɔsi a tɛ foyi bɔ ala ka latigɛ la ni ala y'a latigɛ ko min b'i sɔrɔ dɛ i yɛrɛ kɔlɔsi cogo o cogo fura t'a la yɛrɛ kɔlɔsi tɛ kisa la komi an bɛna o fɔ ɲɛfɛ wa wahayna ila ummi musa n'an sera o yɔrɔ ma voilà netlu alayka min nabayi musa wa firawna bil haqqi n bɛ musa ka kibariya ani firawuna ka kibariya kali ka ni tiɲɛ ye kama qala taala nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi komi ala y'a fɔ suratu yusufu kono yusufu ka kibariya la cogo min ne ala bɛna kisa ɲuman bɛna o kala i kan ay najkuru laka al-amra ala ma kana alayhi mana musa ka kibariya min fura ni firawuna bɛna ko ɲɛ f'i ye komi a kɛra cogo min de ka annaka shahidun wa ka annaka hadiruhu mba fuye de komi a kɛra cogo min a bɛ komi i ɲa de b'a la ou bien a bɛ kɛ i bolo k'a kɛ komi a tun bɛ kɛ wagati min tun bɛ b'a fɔ ni tiɲɛ ni haqiqa de summa qala kɔfɛ ala ko inna firawuna ala fil ardi a ko firawuna a y'a yɛrɛ kɔrɔta dugukolo kan ay takabbara wa tajabbara wa taga firawuna y'a yɛrɛ bonya k'a yɛrɛ kɛ yɛrɛ sagokɛla ye ka dan tɛmɛ dugukolo kan a y'a yɛrɛ bonya a kɛra yɛrɛ sagokɛla a kɛra dantɛmɛbaga ye ala fil ardi kɔrɔ nin de a y'a yɛrɛ bonya k'a kɛ yɛrɛ sagokɛla ye ka kɛ dantɛmɛbaga ye wa jala ahlaha shi'a a y'a ka mɔgɔw tila de k'u teliya k'u kɛ qualité nɔniyaw ye ay asnafan a y'u tila k'u kɛ nɔniyaw ye qad sarafa kulla sinfi fima yuridu min umuri dawlatihi a y'u tila a b'a kɛ ka jamakulu kelen kelen kɛ min ye a ka laɲini min ye a ka mara kɔnɔ a ka jamana kɔnɔ a ye e kɛ o ye tilalen kɔrɔ ya mun ye a yɛrɛ ka mɔgɔw a ye olu kɛ mɔgɔ kɔrɔ talenw ye olu tɛ baara si kɛ kubutigankaw a yɛrɛ ka kabila mɔgɔw a ye olu kɛ mɔgɔ kɔrɔ talenw ye olu b'u fa olu de ye marikɛlaw olu de ye kotigiw ni faamaw ye min ye barisalankaw ye k'olu kɛ jɔn maralenw ye mɔgɔ dɔgɔyalenw ye a b'a sage ko olu la a y'a ka jama tila nin cogo de la o de y'a to qawluhu wa qawlu ala ko yastadifu ta'ifata minhum a ka mɔgɔw a ye jamakulu dɔ minɛ k'olu kɛ mɔgɔ lafulenw ye yani bani israila o ye jɔnw ye banisalankaw wa kanu fi jalika alwaqti qiyaru ahli jamanihim haja k'a sɔrɔ firawuna filɛ ka banisalanka minnu minɛ k'u kɛ mɔgɔ lafulen ye k'u kɛ komi a ka jɔnw banisalankaw ka wagati la u ka wagatiw ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ tun ye banisalankaw de ala ye banisalankaw de fasamantɛ u ka wagati mɔgɔ bɛɛ ma mais firawuna ye olu de kɛ mɔgɔ lafulen k'u kɛ jɔnw ye
وقد سلط عليهم حاجة الملك الجبار لعنيد bari silankaw de tunyo ka wakati mo ko taale unye me ala ye nimma sake yere sago kala kanna gele ala ya bulula ala ya lasuka birula yastamiruhum fi aqsil amali bara mununye bara ewa jasile unye abe bani silankaw bira bara jasile undoro dem فيقدهم الليل والنهار في أسقاله وأسقال رياته أباك كوشجة شوني تلي أباك كوشجة أيرك سغلا فيونا أني أكمل فيون كسغلا فيون ما أنا يرك باراو أنا أكمل فيون باراو أيه أولو شجع أولا وقت شوني تلي هو أبارا دلا مغوي وببارك عليه وببارك جمانا دون دنيا أما تولا ده ويقتل ما هاج أبناءهم ويستهين نساءهم إهانة لهم وافتغارا كفرا نمبك أباك كوكدين كون فنفغا كوكدين مسو بلا كاكوما دغيالي أن كاكوما جاسلية وخوف من أن يوجد منهم الغلام الذي كان قد تخوف هو وأهل ملكة منه دين كو فغا كونيا مونيا دين مسو بينيانا ما بيت دين فيهم فغا akunye munye asirana dendo kana soro denke do kana soro banisiranka wala denke mi ni ale yere tumbe sira qur'ana ka marafeun tumbe sira denke mi soro likoro anyo jada minhu qulam yakunu sababa halakihi wa jihabi dawlatihi ala yadayhi parce que sirana denke kana buurwa banisiranka wala denke minni ale firawuna ka halakili sababu be boala ani min be tonni aka jamana be taraki ka bo abolo ka ke wotiki bolo asirana odenye wa kanat liqibtu khari talaqaw haja min bani israila to tigan kaw utunyen nin kuma min bani israila kawla fima kanu yadrisunahu min qawli ibrahim liqalil alayhi salam nin kuma min fulen ne ko rauna na ka jama'atu besira ke kana ta bo bani saran kaula min ba le ka fanga bi ka fanga bosala bari kuma tigan kaw tunyen nin kuma min bani saran kaula de ka kala ubolo tumami ewa ka kala ka bu bolo ibrahim ka kuma wula hina warada diyara al-misriyatan wajara lahum ma jabbariha ma jara hina agaja sarata ليتخذها جارية فسانها الله منه ومناه منها بقدرته وسلطانه وكرا وقت الجمعة ندلا كوكي صفوة إبراهيم أني جبار أني سارة وببغاري كنو بنكسير يكوريا كي كتا وكي سما كو إبراهيم تالي مصر أو سيم فده إبراهيم يكما ينفو كو تغانكو يكما يمي إبراهيم لا ولا أكما دي تورا وبلو fo asera firawna ma firawna fana bu denke fa shen dola ibrahima ani sara ta muso atara misra ndella ko fo hadisa imbe bukhari la o ya soro masake ni mugo donna cheche donna ka jamana kono ini muso nyuma do donnai na ya soro muso yi ni balima muso de do aba to ibolo men ni ka furu muso de do aba minila ibrahima ni sara ta tale aka gardinge do ye sarata tunce kanyi muso nyuma do kosobe gardinge tarafo masake ako bi che do donna ika dugu inkono anana ika jamana ina kado ika dugu inkono muso ba bolo muso inkanyi koju masake nko akata muso inofe akanana gardinge tara sarata nofe ko masake ako akata che wala fola kata ibrahima wala folo che minni muso inana to wala folo kana gardinge tara ibrahima wala ibrahima nana masake ma jabbar kanna gele yere sako kala ako ibrahima ma eni muso min nanaw nka dugu inna imundo ibrahima ko nka balima muso de ama fufuru muso de parce que ibrahima ko ay le galon saba min tige o de bala akum balima muso de mais ibrahima kambe balima ya min jumanna dina balima ya limaniya balima ya awa kota ko muso yin fana kana ibrahima tara ko sarata ma ko ni tara ne ya fode
kombalima muso de ye kanin galon tigaya ye de man galon fo de diya kono sisa neni e doron de ye mu'minu ye ne e doron do islamani mu'mini ye ne kambe limanani islamiya balimaya de ma na yi nyini ka kanin galon tigaya kambe ko de man kante dambe balimaya ma Ibrahima depuis muso nya kodi Ibrahima ya sallijita karakan fula salli kala deli ni masake jabbara nin kana se aleka musoma muso in fana aye ala deli ni masake jugun jabbara nin bolo kana da aleka muso in tale doro kana masake ma aye muso in ye yoro me ama yere mina ama se ka yere mina aya bolo samare ka ba da muso in ka muso in ye ala deli ala ka danfen do ye masake mina ka bisi fo annin korola ako muso mai tiga ala dela kin bilante sima sarata ya ala deli danfe min tunya mina ya bila ama sabali aya bolo sama fana ko ba daka o femma sina ya mina tuguni ka bise ka teme foloka ako tiga ala dela kin bilante sima sarata ya ala dela ya bila tuguni sinya sabana fana ya bolo sama ko ba daka aya mina ka bisi fo akuma sira abe ewa akashewu sarake ka dugu kolon tanta nin degun bolo akoy tiga ala deli akimbila na yimbila nete shima sarata ya ala deli o femma sina min tunya mina aya bila o ka gradinge ma akoy ne hada made mana nema de ni nye setane de tani ni nye kata de tani ni nye ay hajarata ka da ko men ni muso nyuma nyona koni ni manka ka ayre manka ka barawke nye ninjo muso dama ninka ka barawke o kera hajirai bunun kasir fule ka koriya ke kata odema Ibrahima tale misra bo aye kuma foye ko kubutigan ka fule ko aka masaya bani a sababu be ke bo bani salanka dodero kama len dode be bo bani salanka dodero ode ba kan masaya ba kan masaya mina wula donc nin kuma fole misra kubutigan ka yen ninde mina nyogona kala se nyogoma bun kasir fule ko ode fo sarata ko ne ala ya tanga ka kisi ka bonni masake juguma masaka shama ni ala ka se bayaye fa basara Ibrahim alayhi salam waladahu annahu sayuladu min sulbihi jurriyatihi man yakunu halakum misra la yadayhi donc yoroni ala ya Ibrahim kibariya ko abena den soro den min ka juruya mugo bena bo den ka juruya la mugo min ni misra masake ka halaki beke ale de boloka misra ka halaki beke o den de boloka fa kanat li qibti tuhaddisu bi haja inda fir'auna aw qibti gan kawtumbe nim barofo fir'auna ka yorola fa hataraja fir'auna min zalika aw fir'auna fleka yire kuroshi odela wa amara bi qatl jukuri bani israila ayen yamara like ko bani israilankaw ka cema bani israilankaw ni muso ye cede soro ko ka befa nanya kuma min fo bunkasiri ko wala yanfa hajarun min qadar akom me yere koroshi te fen nafa la tigela yere koroshi ate foi nafa ala kan la tigela li anna ajala allah ja la yuqaru parce que ala kan la tige na atemma kononi tala de obekere wali kulli ajali kitab ala kan la tige la jali fana be sebeli do de bala ni ala ya sebela wal mafujola no nana dro obekere no nana obekere o ko ala ko wa nuridu an namunna lil ladina usudifu fil ardi ala ko ne ba fe kana fonnan shiriya ke ne ba fe kana fonnan shiriya ke mugoye firawuna ye mugo munun ke mugo la fuliye dugu koloka ko ye junye bani sallankan ila qawli yahjarun kata aya laba abai suka dafa ha ko aya inte suka aya nunun te suka dafa amba joya inshallah ni alay sini yiranna sanji ma wakati minanna anna kontina ka inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk